mais de manquer. Yarabi ala mɔgɔ y'i bɔ. I t'attends mobile qui fera i ka sa sans pere de wolo la bega jika. Wallahi bilen den ta yafa. Ma OK. No te ni ni ke ma o mai. Afa mandi. Ata muso wɛrɛ ka bugulu sɔrɔ fi yɛrɛ ka dilan sanfɛ. Bonne journée. Dengal main. Dengal bɛ tila ka taa tilayɔrɔ saba de la. Iya, tɛ foli ne bɛ de fɔ. E danga mɔgɔ ye de. N'o tɛ n'i ye nin kɛ denmisɛnnin dɔw ye, walahi o tɛ i ka warimisɛn tɔ yɛrɛ lasigi. I n'i ka wari yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye. Ne m'a fɔ k'i k'a lamɛn koyi. Ne k'i ka n ka arajo de bila a bolili la. Mun de bɛ yen nɔ? Han? Ou bien i bɛ fɛ ka fara juguw kan de wa? Ne mana arajo k'a la sisan, ka volume bila a dan na. E yɛrɛ b'a dɔn a kelen tɛ du kɔnɔ. Ayi, jeliba waati n'a cogoya cogo o cogo kuma kelen-kelennin ka taa karisa a kɛra fama in nana b'i la o fana tɛ kojugu ye dɛ. N'i y'a ye ne sina sumayara ka du kɔnɔ ne y'a kɛ aw bɛ se ka kisi balawu ni mankan ma cogo min na n y'a kɛ e yɛrɛ de kama. Mun kelen na e tana ni ka fura ci ka tila ka tasuma faga. Ne de bɛ k'ale n'a cɛ bɛɛ lajɛlen mara mais ka taa n'a kɛra ale tɛ barajugu a tɛ se barajugukɛla o n'o tɛ a tɛ kɛ tan tɔ. O tuma dɔn e kun t'a kalama ko mercredi min bɛ opération kɛ ne na. Awa n'a fɔra filɛliwari 100 fila k'e bɛ dɛsɛ o la mun bɛ yen nɔ o tuma ne de ye fɛn dɔ k'i la han. Mɔgɔ sina ka teli ne ka so yan nin waati in na nka n bɛna yɔrɔ ɲini an bɛ to ka taa yɔrɔ min. Allah tɔrɔ. N fa ne ye nin faamu mɔgɔ i bɛ fili i ɲɔgɔnna tuguni ma mais i ɲɔgɔnna kuma i tɛ fili. Mami. E kan bɛ ne de ma o tɛ wa? A tɛ taa. Ne den maralen don bi a maralen don sini. Ne de daminɛ ne sa. An b'a bɔ ɲɔgɔn na. Ami dumuni dɔ tɛ yɛrɛ yan. I tɛ dumuni dɔ di wulu ma ka bɔ a kunna. E ne fila ni denmisɛnnin dun kɔnɔ. Mɔgɔ foyi yɛrɛ tɛ so kɔnɔ yan bilen. Tilalen bɛ sɔrɔ mankan na. E bɛ na.